Mali finitigiw faamaw sera ka don Kidal jamana kɛ ka yan fan fɛ yɔrɔ min tun bɛ Tuaregiw ka jɛkulu maramafɛntigiw bolo. Bi an ka finitigi minnu sigilen don lakana ko kunna sera ka don Kidal. Nin kɛra jamanatigi Colonel Assimi Goïta ka laseliw ye min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a latɛmɛ Mali jabaranin gale ORTM u ka kunnafoni di teleman dɔ senfɛ min bɛ wele ko Flash Info Special nanzarakan na. Faamaw n'o ye Mali finitigiw ye sera ka don Kidal. Ni kunnafoni ninnu dira jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔyaso État-major fɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan. Nin y'a san caman ye finitigiw ka fara jamana fanga kan tun tɛ ka se ka don Kidal mara kɔnɔ. Yɔrɔ min tun laminɛlen don jɛkulu maramafɛntigiw fɛ n'a fanba bɛɛ lajɛlen ye Tuaregiw ye. Jamana finitigi jɛkulu n'o bɛ wele ko Jantiw tun kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati kabiri waati jan ni hakilina kelen ye ko ka Kidal dugu minɛ. Banbanci siraw ka ɲɛsin Kidal a n'a marabolo kɔnɔnaw ma min kun kɛra ni karogɛlɛya ni jɔmaya wali camanba ye ka ɲɛsin Mali jamana finitigiw ma n'a daminɛna san 2012 waati ka se san 2014 ma. Tun ye taabolo gɛlɛn kɔrɔw de ye min tun kɛlen don ka Bamakɔ wuli ka jɔ a sen kan ani ka fara jamana finitigiw kan minnu ka baara fanba bɛnna wuli ka jɔ ma ko walasa ka se ka Mali jamana sibiriyan kelen o kelen tun minɛlen don lasegin jamana ma. K'a ta o waati la Mali jamana fanga sen tun ma se ka don Kidal dugukolo kan kabiri mai kalo san 2014 waati. Finitigiw gɛnnen kɔfɛ ka bɔ Kidal mara kɔnɔ min kɛra ni jamanatigi dangankɔrɔ Musa Mara a waati la ka taama ye ka taa Kidal marabolo kɔnɔna la. N'o kɛra sababu ye ka fitinɛjuguba wuli finitigiw ni Tuaregiw ka banbanci jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ. A sen fɛ mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara finitigi kunda. Kidal mara o min bilalen don Mali jamana ka tarigu kɔnɔ n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya jijili siraw ye. Yɔrɔ min n'a filɛ nin ye Aligérie sira kan. Langoloyalenba don an bɛ don min komi bi baw duguden caman de wulila k'u sigiyɔrɔw bila. U kɛlen kɔfɛ ka kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko finitigiw bɛ wulikajɔ la k'u kunda Kidal mara kan. Min laseli caman na tɛmɛna bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye réseaux sociaux ye. O senfɛ finitigiw ye wele bila jamanadenw ma k'a fɔ k'u k'u hakili sigi basigi kɔnɔna la k'u ka wulikajɔ baaraw tɛna kɔtigɛ wa u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka lakana sabati ka taa dugudenw ma. U y'a ɲini Kidal dugudenw fɛ o senfɛ k'u ka u ka kumakanw labato u ka nin wulikajɔ senfɛ. U ka wulikajɔ baara minnu tun bɛ senna ka don Kidal dugu kɔnɔ.